Mousso jabarani filɛbagaw assalamu alaikum. Ayiwa bisimila an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan. Min ye i ka dɔn k'a fɔ wasaden kalafili tɛmɛnen i ka dɔn k'a fɔ tako filanan ale jaabi olu kun makɔnɔnen don bi cour constitutionnelle fɛ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ sariya sunba o dagayɔrɔ ye. Halisa n'i y'a ye k'a fɔ maaw kun sigilen bɛ bi i ka dɔn k'a fɔ ka wasaden kalafili a tako filanan o jaabiw kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ bi de kun fɔlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ sariya sunba dagayɔrɔ maaw fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye k'a yira k'a fɔ min ye wasaden kalafili o tako filanan o jaabi olu kun kan ka bɔ k'a bin bi nka fɛn min ye wulikajɔw ye olu cayalen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min ye i ka dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle maaw n'o ye ayiwa sariya sunba dagayɔrɔ maaw ye i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ o cayalen don o de bɛ ka jaabi ninnu ka bɔli k'o sumaya. Coronavirus banakisɛ kunkanko kibaruya la min ye kɔrɔ k'a fɔ nin waati in na ayiwa maa 19 kura olu farala banabaatɔ kɔrɔlenw kan. Ayiwa maa 19 kura min farala kɔrɔlenw kan o bɛ banabaatɔ o b'a kɛ maa 408 ye nin waati in na. Fɛn min maa kɛnɛyalenw ye o bɛna maa 113 bɔɲɔngo la. Ayiwa maa min tanyana banakisɛ in sababuya la sa o ye ka dɔn k'a fɔ maa 23 ye. Min ye ayiwa dɔgɔtɔrɔso ye sa min bɛ wele ko hôpital du Mali coronavirus kunkanko kibaruya i ka dɔn k'a fɔ nin ye fure dɔ tanyanen ye o yɔrɔ la min ye ka dɔn k'a fɔ banabaatɔ 2 n'olu kun bɛ bɔ sigida kelen na i ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa kelen sa ale ka dɔn furakɛli kun bɛ ka kɛ ayiwa sumayako la min ye i ka dɔn k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso maaw ka mobili nana banabaatɔ in ta i ka dɔn k'a fɔ ka se n'a ye ayiwa labitani a ma mɛn i ka dɔn k'a fɔ dimanche kalo tile 25 banabaatɔ in i ka dɔn k'a fɔ ale ntanyana ale ntanyanen kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ o y'a yira k'a fɔ ko coronavirus ko o de kun bɛ ale la ayiwa kɔnɔna sa min ye banabaatɔ ye ka yira k'a fɔ ale kelen de tun bɛ a somaaw bolo ko den 3 o bɛ a fɛ ayiwa fɛn min yɛrɛ nana kɛ ko yɛrɛ la basima yɔrɔ sa o de ye k'a fɔ ko fure nin k'a ma se ka sɔrɔ ayiwa ka sababuya kɛ ayiwa falenfaleli ani banabaatɔ wɛrɛw la o tumana ko nin ye kibaruya ye sa k'a da ayiwa ɲɛmaaw tulo kan ayiwa yɛlɛma n'a fɔra ko coronavirus kɛra sababu ye ka maa min tanya ko o tumana ko fɛɛrɛ tɛ se ka kɛ ayiwa ɲɛmaaw ka se ka o janajako tɔpɔtɔ walasa banakisɛ in a kana se ka cari wa. Min ye ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min sigilen bɛ ayiwa min ye président Ismaila Sise n'ale ye ka dɔn k'a fɔ ayiwa bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaa ye n'o ye URD ani fanga sinamatɔ minnu faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu ka ɲɛmaa don bɛrɛbɛrɛtɔn min sigilen bɛ i ka dɔn k'a fɔ ale tɔgɔ la ale ka jɛkulu maaw olu ye kulu sigi sen kan fɛn min bɛ se ka ale kanabilali k'o nɔgɔya cogoya min na o ni maa min ye ɲɔgɔn ye sa o ye Mahamudu Diko ye. Min ye Ismaila Sise n'ale ye ayiwa bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmaa ye i ka dɔn k'a fɔ parti politique minnu bɛ fanga ayiwa sina ko la olu faralen ɲɔgɔn kan olu fana ka ɲɛmaa don ni ale ye ka dɔn k'a fɔ ale minɛna kabi mars kalo tile 25 ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la halisa o tuma ko bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ k'i jɔ ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Ismaila Sise ka ko la cogoya min na a bɛ se ka kannabila k'a yɛrɛ sɔrɔ a ɲuman ka segin ayiwa a ka denbaya la cogoya min na jɛkulu min sigilen bɛ o ko ɲɛɲini kama a yɛrɛ ka tɔn maaw fɛ olu ni maa ye ɲɔgɔn ye maa min n'ale kun ye ayiwa silamɛw ka tɔnba o ɲɛmaa ye wagati la n'o ye Imam Mahamudu Diko u ni ale ye ɲɔgɔn ye u ye fɛn min ɲini a fɛ sa o de ye k'a fɔ a ka se k'u dɛmɛ taama la taama min n'o ye Ismaila Sise a bɛ se ka kannabila cogoya min na hɛrɛ ani baden na a ka se ka a ka so sɔrɔ hɛrɛ ani baden na o tumana sa ayiwa olu ye ŋaniya min ta ka ale Mahamudu Diko sɛgɛrɛ o de ye k'a fɔ ani maa caman bɛ ɲɔgɔn dɔn i ka dɔn k'a fɔ a na se ka kɛ sababu ye nin ko la min bɛ se ka lafiya da di Ismaila Sise ma a ɲuman ka se ka segin a ka denbaya la min ye Mahamudu Diko yɛrɛ a y'a yira k'a fɔ nin ko o ye ale yɛrɛ fɛla ko ye ayiwa ale kɔni seko ye fɛn fɛn a na se k'o kɛ walasa Ismaila Sise a bɛ se ka se a ka denbaya kɔnɔ cogoya min na hɛrɛ ani baden na a y'a yira fana k'a fɔ min ye ayiwa Usumani Isufu Mayiga n'ale ye minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ye jamana in kɔnɔ o fana ye a kuma fɔ a ye ani a jɛra ka a masala kɛ u y'a yira k'a fɔ min ye ayiwa Ismaila Sise u bɛ fɛ a ka segin a ka denbaya kɔnɔ hɛrɛ ani baden la ayiwa Mahamudu Diko a y'a yira k'a fɔ ale fana fɛla y'o ye o tuma a fana na wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa k'u dɛmɛ u ka taama in na. Min ye ayiwa députéw kunkanko kibaruya ye ko député kan ka i ka dɔn k'a fɔ min ye jamana nafasɔrɔ siraw ye k'aw jɔ olu kɔkɔrɔ ayiwa min ye jamanadenw ye k'aw jɔ olu fana kɔkɔrɔ ko député bɛ i ka dɔn k'a fɔ min ye ayiwa sariyaw ye ka olu kɔkɔrɔma don jamana fan fɛ min ni jamanadenw ka hɛrɛ b'a la a kɛra i ka dɔn k'a fɔ bɛrɛbɛrɛtɔn nasira ye o nafasɔrɔ siraw ani sigida yɛrɛ kunkanko ani seko ani dɔnko député de bɛ i ka dɔn k'a fɔ jamana lakɔlɔsi a ka baara kɛtaw la
min ye i ka dɔn k'a fɔ min ka ɲi ani min man ɲi ni min man ɲi a bɛ se ka wele bila i ka dɔn k'a fɔ jamana ma u ka se ka na jaabili kɛ o ko la ayiwa min fana ka ɲi u bɛ se ka dɛmɛ don kɛ ayi an sɔnna o bɛ se ka tɛmɛ ayiwa min fana halisa hakilila bɛ se ka bɔ olu yɛrɛ députés fana yɔrɔ ka na jamana kɔnɔ min ka dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko proposition de loi u yɛrɛ ka se ka na ni hakilila ye min bɛ se ka kɛ hakilila ɲuman ye ayiwa jamana ka a lataa ɲɛfɛ nka ko waati dɔw la a bɛ jira k'a fɔ min ye député caman ye n'u passera n'u donna wasabulon kɔnɔ ayiwa min ye a fanba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ u kɔ don maaw la maa minnu n'u ye kala fili u ye o kumana ko député kan ka kɛ maa ye maa min tuma bɛɛ n'a bɛ segin ka na a ka sigida maaw lajɛ k'u kunkanko kibaruyaw ɲininka ka masala n'u ye u ni jamana ɲɛmaaw cɛ ko nka ko a tɛ kɛ o ye dɛ a bɛ kɛ kɔmasegi de ye kuma ko ni député n'a donna wasabulon kɔnɔ ka ban ayiwa minnu ye kala fili a ye ayiwa député tɛ na olu ma bilen olu de bɛ wuli ka député ɲini sisan o tumana sa k'o ka kɛ fɛɛrɛ ye ayiwa fɛɛrɛ min n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni yɛlɛma o kan ka don o la min ye ayiwa miliyari 500 ye CFA la ko ka banakisɛ kɛlɛ n'o o ye coronavirus ye nin waati in na i komi n'a fɔ jamana tɔw la ayiwa président jamana ɲɛmaaw bɛ ka kuma ayiwa min ye ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i seko ni i damayira kɛ ayiwa miliyari 100 yirikaw olu bɛ ka fɔ jamanadenw ye ayiwa k'a fɔ ko banakisɛ in a bɛna kɛlɛ ni o ye n'i ye misaliya ta i b'a ye k'a fɔ Sénégal, Côte d'Ivoire, Niger, Burkina Faso jamanakuntigi bɛɛ lajɛlen y'i fɛla fɔ ayiwa ko min fɔlen bɛ an ka jamana kɔnɔ ko ka se miliyari 500 ma ayiwa ko k'o don nafasɔrɔ siraw fɛ ani k'o don jamanadenw ni ko cɛ halisa banakisɛ min n'o ye coronavirus ye o ko bɛ se ka kunbɛn cogo min ani banakisɛ in mana ye maa minnu na olu ka se ka dɛmɛ ayiwa k'u furakɛ ayiwa ko nin kuma fɔlen min filɛ nin ye yala ko nin ye kuma ye wa a bɛna to ten wa walima ko a bɛna kɛ kɛwale yɛrɛ yɛrɛ ye ko nka ko waati n'a nataw la an k'an sigi k'an ka o lajɛ min ye halisa diɲɛ seleke 4 kɔnɔna ye an bɛ taa ayiwa min ye Grande Bretagne Anglais jamana kan min ye Boris Johnson i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɛnɛyara bi ntɛnɛn don in na fɔ a ye baarayɔrɔ sira ta Boris Johnson ne ale ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Bretagne ayiwa o minisiri ɲɛmaa ye ale kɛnɛyara ko coronavirus o tun bɛ ale la ale kɛnɛyara bi ntɛnɛn don in na fɔ a ye a ka baarayɔrɔ sira ta o kumana sa selen ko baarayɔrɔ la a y'a ye fana k'a fɔ bɛ se k'i sigi k'i miiri halisa jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na ka nafasɔrɔ siraw ta k'o kɛ ka jamana sɛgɛrɛ ayiwa min ye halisa coronavirus ko fana ye maa minnu fana bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko u bɛ confinement na ayiwa minnu mabɔlen don maaw la ayiwa ka se k'o ko don ba la halisa ka yira k'a fɔ ko coronavirus ko tiɲɛ don ayiwa ko nka jamana a ka baara kɛ halisa diɲɛ seleke 4 kunkanko kibaruya min ye Corée du Nord Kim Jong-un i ka dɔn k'a fɔ ale ye yen jamana ɲɛmaa ye ayiwa min ye ko k'a yira k'a fɔ kabiri avril kalo tile 11 tɛmɛnen a tɛ ka ye jamana kɔnɔdenw fɛ ayiwa nka min ye ale sinamakɛ sa n'o ye ayiwa Corée du Sud o ɲɛmaa ye o y'a jira k'a fɔ ko foyi kɔni tɛ a la ayiwa ko basi t'a la k'a bɛ se ka bɔ ayiwa ko kuma minnu bɛ k'a fɔ ko bana b'a la k'a man kɛnɛ ayiwa k'ale kɔni ma sɔn o kumaw ma halisa min ye banakisɛ min bɛ ka diɲɛma kɔnɔ gan n'o ye ayiwa coronavirus ye min ye i ka dɔn k'a fɔ Canada jamana kan ayiwa k'a fɔ ko olu ye sanu kɛ Chinois jamana kan n'o ye masques ye n'o ye tangalanw ye k'a fɔ olu ye o 1,000,000 san ayiwa Chinois jamana kan nka a ma kɛ olu sago ye kɛnɛyaso min bɛ i ka dɔn k'a fɔ Canada jamana kan olu y'a jira k'a fɔ u ye masques 1,000,000 san Chinois bolo masigi min n'i ka dɔn k'a fɔ tangalan don ka bɛ don nun na i ka dɔn k'a fɔ ka maaw kisi coronavirus ale banakisɛ ma nka u nana ye k'a fɔ u ye masigi 1,000,000 min san Chinois bolo ka yira k'a fɔ olu hakilila min kun don a ma kɛ o ye o kumana sa masigi 1,000,000 o kuma ko a tɛna taa a taa sira fɛ u y'a san kun min kama n'o ye adamadenw ka se k'a don u nun na tangalan kama ka coronavirus kɛlɛ ko a bɛna don da wɛrɛ fɛ ko sabula a ma kɛ olu hakilila ye an bɛ taa Brésil jamana kan min ye ayiwa olu ka sariyaso minisiri ye i ka dɔn k'a fɔ ale ye walan sɛmɛ ayiwa min ye Brésil jamana kan ale cɛba bɛ yen nɔ cɛba min n'ale dɔnnen bɛ kosɛbɛ ka dɔn k'a fɔ ni ale ye président a ɲɛkɔrɔsen ni a ka walanbila ye o kumana sa ale ko jamana politiko bɛ ka taa taabolo min kan nin waati in na o tɛ ale hakilila ye
o kuma ko ale na baarabila min ni karo k'a fɔ minisirikɛ in yɛrɛ n'o ye Sergio Moro a y'a jira k'a fɔ baarabila kɔni ale y'o kɛ baarabila in kɛra i karo k'a fɔ juma tɛmɛnen o tumana baarabila in k'a bɛ kɛ ka da kun jumɛn kan o de ye k'a fɔ jamana yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min kan o tɛ ale hakilila ye nka ko in kɛlen kɔni i karo k'a fɔ a ye jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Joël Bolsonaro ye a ye o kamana gan kosɛbɛ sabula waati n'a nataw la a t'a dɔn a bɛna maa min bila cɛba in nɔ na i karo k'a fɔ n'o ye Sergio Moro ye. Ayiwa muso tele jabarani filɛbagaw i karo k'a fɔ nin de bɛ dan sigi an ka bi kibaruyaw la fɛn min ye i karo k'a fɔ don kibaru kɛnɛ ye a bɛ dan nin yɔrɔ na nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ muso tele sanfɛ assalamu alaikum.